بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير الأنام القائل في حديثه خيركم من تعلم القرآن وعلمه، حديث شريف. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعدين تفسير في الله جباو أمي تغنين على فيك بوشتان دنغالين تروما كان سنسينين دابا ما تغوي على ميكو دامين نابو لبا على مي أدام دي بيجي لا دنيا كأدام دي لا دنيا فينا أدام دي تنتهي فمين دون أمي كيشين نما دلي أو على إنفه كأكيد دام فيون لا سون كايرا مكان عبد الله دي أني آمينة دي على كراميكو أكا حديث سنمونا خيركم من تعلم القرآن أكو أولا مغولا هيرما دي ماي مي قرآن كالان كادون وعلمه أما دان دوني ما تسجنا كادوني چارين كمغوير ولا دوني على نيه حديثا قرطة لي نمبوراي أمي فولي أني ولي مندو أني بركة دا أمو لاسياو كلنجلنا بلا جلما كتلاك سجين كدلي دابا ما في أكا هنا أناكا كشي أناكا بركة ala ko jidi nena ukilingilena bela jelenka kaufu ka wali mando aka nyama dalla amuna ke yoro yoro ni sangaina amunu sogalembe aka teleso mandila tv shirifila emission sans femi nabi wele ma dubatul qur'an qur'ane kuna noye atudun tasai bebi ka tata soro tabali min sanfe sangani sanga ka qur'ane suran dota wal maka qur'ane aya dota ka baroke na uyeoka Qur'an sura imbila kafuka bo aya jolla kelma jolba kono harfu jolba kono ajigina yoro jume katla ka segi ka koro wala wiye wala sa ange anyira kun nafaala sabla mogobe ya ira nafa ni fen foraye abi femi shidon okuma de absekata ka barake ni ayi ka ira nafa ka nyogona wara nafa emission inda bora o kama o hukumu kono bi Qur'an sura mimi ambulo o ye do kun temene anye Qur'an sura min damine no ye suratu nabai wal maikafa suratu amma ni togo fla de bi ala suratu nabai wal ma suratu amma anye adamine la ninga na bla aya mugan yorola okuma na fe ka adamine mugan kilena na ninga tabla fo binani ani kele yorola insha Allah abina ode soro bi sigidaina ni ode inna jahannama kanat mirsada amina wuli o yoro ina bi ama fo bismillah ange je ka sura in kala nyogon fe ninga soro ka do akoto kono ka wala a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yazuquna fiha bardan wala sharaban إلا حميما وغساكا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا هدائك وعنابا وكوائب أطرابا وكأسا دهاكا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه معابا
inna anzarnakum azaban khariban yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu alkafiru ya laytani kuntu turaban. Sadaqallahu alazim. Bade onene suran ye suratu amma suratu nabai bi amina wili aya mugan kilena na ninga tabla sura in labana anya fawye ni sura yi sura belebele bado qur'ana sura biolonvla ani shekinande do ni ba yin qur'ana kono qur'ana sura biolonvla ani shekinando abe mursalati ani naziati ni nyogonche mursalat wa naziat abe oluni nyogonche maqiyatun sura munun jigina la kirabba kan ka to magan sigila ni mi jate o sura on fe ale sura miye laysa fiha naskun wala hukmun hukmana fe ayata kono min nana ka qur'ane madin wara joshi no de ka nasku ka boy wala hukmun wakiti referenti ni sura in fene konnana amana ka kiri tige chugufo ka fo nin kera ayin keta ni ala ja bela jele aya binani nga qur'ane do wadi ma ko aya binani an kele oye qur'ana o sigi choyi uka aya ko nasirafe okmana fe harfu hake mba kono oye 770 harfan oye harfu keme wolonvla ani bi wolonvla kelmuha au kelmatuha a kelma hake oye 173 kelma kuma kan no e moye o keme ani bi wolonvla ani saba wasalasu wasabona ani bi wolonvla ani saba ode be akono amina wuli yaramna Allah ko inna jahannama akoy kado janeme kenat mirsadan akera belenga kono bagay inna jahannama kenat mirsadan janeme kera belen bagay ka janeme deun kono okmana fe janeme so mimbe ni shwen ngalaw kanga doye o belembe la harakena kan ka zon kono okmana fe o ka jigi do ko la ko inna jahannama kana mirsadan ko bimana tariqan wa mamarran ko janeme kera teme yoroy teme siray sabula ko mo shiti do arjina kono fo siratu iko tiga siratu dun ko bambambe janeme de sanfe okmana fe ni bega teme sanfe abina fa bigi belensade nyingali kayro de be siratu la yoro do la bi nyinga sella yoro do la bi nyinga dugode la yoro do la bi nyinga kallimaniala okmana fe o yoro la ka bala ka belen ke kenat mirsada abi belayi okmana fe ni o mi jora minaye o be jigi ya rabbi ala ke anse on sabati ka anye arjina kono dewna li taghina abala ka belen ke jonna dansagolaw kafiru mo gomnu kafiri ara ka dansago mo gomgo kafiri ara ye dansago okmana fe maaban oye olu segin yorodo li taghin janeme abe dansagolaw no e kafiru ye olu de kama maaban olu segin yorodo maaban bimana marji'an labithina fiha ahkaban janeme dew labithina usigileme janeme konoy fiha akonoy ahkaban sambahula hukubu bi tafsir kala do wa fanya ko samanuna sanna sambi shekin ka bi fode ma wode hukubu kele okuma fa ala ko ku be sambi shekin nyona chama de ke kwa sambi shekin kelengele kullu yawmin minha 1000 sanna kwa kele sambi shekin be atlekele bi na fa nga jiala tike samba kele 1000 sanna anga jiala tike samba kele ko de bi ben asambi shekin kele de bi be anka samba kele ma تفسير مما فاين ولكو فتح الرحمن في تفسير القرآن أكمل كافالكو وبسام بيشين شكونك كو وليس المراد منها عددا محصورا وكرت كافو كو واتي دو السجلين وكوبة ودي كاكونو لا فكلما مدى حكم تبعه حكم نو يبيشين وبيشين كبيشين ورد بنا كتقولا نو يبيشين مثالي على جنين أو تبيشين كنين لا أو تبيشين ك gasa ku jiw minina uta bishek nga kora la koro ubi bo nonia dola bishek ubi bo nyangata nonia dole la kata nyangata nonia werela atlala ka fara ko falaysa lil ahkab iddatun illa al qulud ko ngange min blanku na ka fala ko ni la ko ahkaban ko jate da foiti ala fona kera dumi ata yira ka fo kibi bo fiew sabula ala bo fo an qur'ana kono wa ma hum bi kharijina minha wala hum azabun muqimun ko janame dew make bobga janame kono ko wanyanga tambuye
o duminen do sabu ni aya nunu jɔ kan ka kɛ ni aya nunu kan k'u walawala kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ dɔw ka faamu b'a yira k'a fɔ a ka ban ko nin b'a yira k'a fɔ 80 kɔfɛ k'u bi bɔ o kumana fɛ ala dun b'a yira an na kuranɛ aya wɛrɛw la ko jahanɛmɛdenw u ti bɔ wa ma hum bi kharijina minha a bɛ tila k'a fɔ an ye tuguni aya wɛrɛ la ko absence ti jahanɛmɛ kɔnɔ fiyewu ko jahanɛmɛdenw i tina fiyewu k'a fɔ don dɔ k'i bɛna fɔ o kɔ wa ma hum anha bi ghaibin an ye o tafsir kɛ ka tɛmɛ o la suratu ama juzu in kɔnɔna na sisan ala ko la yazukuna fiha u ti nɛnɛli kɛ jahanɛmɛ in kɔnɔ bardan sunɔgɔ la bardan tafsirkɛla dɔw b'a fɔ ko sunɔgɔ de don bardan dɔw fana ko la ko nɛnɛ de don sumaya dɔw ko la ko lafiya de don a mana kɛ nin fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ sunɔgɔ ye lafiya de ye sumaya ye lafiya de ye o kumana fɛ la yazukuna fiha bardan k'u tɛ nɛnɛli kɛ jahanɛmɛ in kɔnɔ lafiya la fiyewu ka bɔ funteni ma wala sharaban wa u ti miniji fana sɔrɔ min bɛ u bɔ kɔngɔ la fiyewu ji mini kun ye ka minɔgɔ de bɔ i la o kumana fɛ k'u ti miniji sɔrɔ fiyewu min bɛ u bɔ minal atash kɔngɔ la illa hamiman u miniji ti dɔwɛrɛ ye jigoni kɔdan kɔ ji wulilen dawuli ji ni ɲininka k'u miniji o de ye ni ji wulila k'a se fɔ a kɛfɛnsen na a kɔdan wulili tɛ min kɔfɛ fo de ma larabukan na ko hamiman u ti foyi nɛnɛ jahanɛmɛ in kɔnɔ fo n'a kɛra hamimu ji ye wa gasakan ani nɛ gasakan nɛ ani a tɔgɔ ye de joli minnu bi kɛ adamaden na ji minnu bi bɔ o la ani wɔsijiw ani fɔɔnɔw ani a tɔgɔ ye de ɲɛjiw olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan de bi wele ko gasak nɛ b'a la joli ji siyɛnɛtɔ bi a la c'est-à-dire que ji jugu dama dama ko o miniji ye nin de ye jahanɛmɛ kɔnɔ yarabi ala kɛ an yɔrɔ ma jɛn a la jazaan ko nin ye sara de ye wifakan minnu ka kan muwafikan li su'i a'malihim ala ma bagaw ma k'a d'u ma dɛ u ye baara min kɛ jazaan wifakan a bɛnna n'u ye net u ye min kɛ o de dir'u ma min jinsi amalihim u ye baara min kɛ dɛ o bɔɲɔgɔnko sara de dira u ma innahum sabula u tun kɛra kɛnu la yarjuna hisaban u tun tɛ siran lahara ɲɛ la yarjuna bima la yakafun u tun tɛ siran k'a fɔ ko fɛsɛfɛsɛli bɛna kɛ u bi kota kɛ u bi ko bɛɛ kɛ n'i ko n'i ye n ta to ala yɛrɛ ma kaban u bi nisɔndiya de ko n'i y'a to ala ma o y'a bannen n'i yɛrɛ ko a dɔw ma ko sabali ko cɛ ko taa misiri kɔnɔ k'o bɛ fɔ yen de o kumana fɛ ala ko k'u to diɲɛ in kɔnɔ ye u ka kotaw kɛtɔ u ka diɲɛdenya kɛtɔ la yarjuna hisaba u tun ma a miiri k'olu bɛna fɛsɛfɛsɛ k'u bɛna juger k'a fɔ ka ɲumankɛla sara ɲuman na ka jugumankɛla sara juguman na u tun ma o sigi fiyewu ni mɔgɔ min dun n'i y'a bila i kunna k'a fɔ k'e tɛ juger asa al adab jogojuguya bɛɛ i b'a dɔ kɛ n'a e y'a bila i kunna k'a fɔ ko foyi t'a kɔfɛ n b'a kɛ foyi t'a kɔfɛ asa al adab jogojuguya bɛ n'i la wantaha ila su'il munqalib o de bɛ sɔrɔ k'i se labanko jugu ma yarabi ala kɛ don ne ni aw ni labanko jugu cɛ wa kazabu bi ayatina ala ko u y'ale alahu ta'ala ka ayaw galontigiya kizaban galontigiyali yɛrɛ yɛrɛ la wa kulla shay'in wa fɛn bɛɛ lajɛlen ahsaynahu kitaban ni allahu ta'ala y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ gafe ye wa kulla shay'in u ye fɛn o fɛn kɛ u ka bɔ kɔnɔ ahsaynahu an ye a sɛbɛn k'a fara ɲɔgɔn kan kitaban k'a kɛ gafe ye k'a bila lawhul mahfuzu la fazuku a ye nɛnɛli kɛ ni ne bɛ fɔ jahanɛmɛdenw ye lahara o donnen jahanɛmɛ kɔnɔ fazuku a ye nɛnɛli kɛ falan naziddakum an tɛna aw nɛnɛ foyi la yan illa azaban fo n'a kɛra ɲangata ye f'aw ka azabikum ka fara aw ka ɲangata kan o kumana fɛ fazuku a ye nɛnɛli kɛ falan naziddakum an tɛna aw nɛnɛ dɔ wɛrɛ la illa azaban fo n'a kɛra ɲangata ye kuranɛ b'a fɔ an ye ko wa akaru min shaklihi azwajun nɔniya ani nɔniya wɛrɛ nɔniya dɔ bɛ da u kan o nɔniya ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na tuguni ka da u kan inna lil muttaqin ala tilalen jahanɛmɛdenw na a nana arijinɛ kɔnɔdenw fan fɛ a ko i k'a dɔn ala ɲɛ siranɲɛbagaw minnu siranna ala ɲɛ gindo ni bangi la a b'olu ye mafazan ɲiyɔrɔba la ɲiyɔrɔ sɔrɔ b'olu ye o ɲiyɔrɔ ka bon hadaika bayanu mafaza ala ye mafazu min fɔ a bɛ n'o de walawala sisan a ko ɲiyɔrɔ min b'u ye o fɔlɔ hadaika nakɔ forobaw de b'u ye basatino alayha judran nakɔ foro parilen wa anab ani erezɛnw nakɔ forobaw b'u ye arijinɛ kɔnɔ wa anab ani erezɛn caman bi a kɔnɔna na wa kɛwaiba n k'i ɲininka npogotigi kɔfasiw olu fɛnɛ bi u ye atraban minnu ye fulankulu ye
kɛwa i b'a de muso minnu b'a daminɛ très généralement san 13 tan 15 ka taa se fo 16 ma minnu o sin jɔlen don sin ma bin a fɔ olu de ma arabukan na wa kɛwa i b'a npogotigi kɔfa sinw a tiraban u bɛɛ ye filankulu ye k'a fɔ e ye kɔrɔ ye ne ye dɔgɔ ye o t'a la y'a dɔn n'i ye muso 1 2 3 furu dɔ bɛ kɛ kɔrɔ ye dɔ bɛ kɛ dɔgɔ ye o kumana fɛ arijinɛ hɔrɔnmuso 70 bi d'e ma a bɛɛ ye filankulu ye a bɛɛ ye san 14 ye n k'i ɲininka a bɛɛ bɛ si kelen na wa u ti kɔrɔ fɛnɛ e yɛrɛ fɛnɛ e ti kɔrɔ negebɔ tɛ arijinɛ kɔnɔ k'a fɔ nin nege bɔra an na bi o tɛ yen ni kumana min fɛ tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ i ka kuma nin sante ja min b'a la a bɛɛ lajɛlen bɛ a sɔrɔ wa keleya tɛ yen wa kɛ asan ala ko wa vɛriw bi arijinɛ kɔnɔ deha kan olu falen don vɛriw bɛ arijinɛ kɔnɔ ko olu falen de don tɛku minikɛlaw ye ne ɲininka min kalite min ka di e ye dulɔ ye haramu ye o ye diɲɛ na yan de ye ni dulɔ de ka di i ye lahara nɔnɔ de ka di i ye min fɛn min ka di e ye ko wa kɛ asan vɛri b'i ɲɛ deha ka bi mana mamulu atan a falen don kɛfɛnsen na wa caman fɛnɛ don a ti ban la yasmauna fiha arijinɛ kɔnɔdenw ti mɛnni kɛ arijinɛ kɔnɔ lagwan manamanakan na u ti balafɔkan mɛn ni balafɔkan bɛ e tɔɔrɔ e t'o mɛn n'a bɛ min fɛnɛ ɲɛnajɛ o n'a mɛn jɛmɛfɔkan ubiyɛn ninkolonkɛkan jurumuna kuma dɔ ko min man di i ye la yasmauna fiha lagwan u ti manamanakan mɛn arijinɛ kɔnɔ ye wala kizaban wa u ti galontigɛkan mɛn mɔgɔ dɔ galontigɛkan kumakan min ni tiɲɛ tɛ ani tiɲɛ yɛrɛ bɔn tɛ ko u t'o mɛn jaza an min rabbika nin fɛnɛ sara ye ka bɔ olu ma yɔrɔ a atɔ an fusamanciya don walima sɔɔni fɛn don a atɔ an hisaban jaza an hisaban sara don sara min ni kɛfiya a bɛ u bɔ a hakɛ dɔɔnin don ni ka a di u ma rabbu samawati wal ard ala de ye masa ye kabakolo 7 daba masa don ani dugumakolo 7 daba masa wa ma bainahuma ani fɛn min bɛ olu 2 ni ɲɔgɔn cɛ la yamlikuna adamadenw kabakolo kɔnɔfɛnw ani dugumakolo kɔnɔfɛnw olu ti minɛli kɛ ka bɔ ala la minhu ka bɔ ala yɔrɔ kitaban ngo la u ti minɛli kɛ ka bɔ ala ma fiyewu kitaban ngo la lahara jɔ don yawma ala ko lahara jɔ don yawma o ye zɔrfu de ye la yamlikuna min fɔra ala bolo yan sisan k'a fɔ adamadenw lahara jɔ don kɛnɛ kan adamaden dɔ ti ngo k'a fɔ k'i bɛ ngo ta k'a da la i ti ngo sɔrɔ ka bɔ ala ma fo ni ala ye diɲɛ di min ma a bɛ n'o walawala ɲɔgɔn ala ko yawma o don yakumu ruhu jibirila yɛrɛ de bɛna wuli ka jɔ n'o ye mɛlɛkɛ kuntigi ye walima malaikatu ani mɛlɛkɛ tɔw sɔfan arana u dalakɛɲɛnen la yatakallamun danfɛn si ti kuma illa man azina lahu rahman fo ni hinɛ masa yɛrɛ ye diɲɛ di danfɛn min ma ko kuma wa qala sawaban wa i bɛ tiɲɛ de fɔ i bɛ kuma tilennen de fɔ zalika yawmul haqqu o don ye tiɲɛ don de ye zalika yawmu o don ye al haqqu tiɲɛ dɔrɔn de bɛ fɔ ye faman sha n'a ye mɔgɔ min ja ittakaza ila rabbihi ma'aban minɛni kɛ ka t'i mama seginyɔrɔ la seginyɔrɔ ɲini ka t'i mama n'a ye maa min ja ɲɔgɔn tɛ lahara kɔni nkalon ti fɔ surafɛn ti di ŋanamun ti kɛ ye n k'i ɲininka batarako yɛrɛ de ti kɛ lahara ko kuma n'a ye maa min ja seginyɔrɔ ɲini ka t'i mama inna ala ko anw masa allahu ta'ala anzarnakum an kɔni y'aw babali an y'aw ladi azaban ka bɔ ɲangata la kariban ɲangata min n'a ka surun jahanɛmɛ ka surun wa lahara yɛrɛ ka surun wa huwa azabul akira kullu atin qaribun fɛn o fɛn n'a b'a la ka n'a ka surun kana bila i kunna k'a ka ja ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko yarawnahu ba'idan k'anw ɲɛ b'a la k'a ka ja wa narahu kari ko nka ale ala ɲɛ b'a la wallahi a ka surun kojugu saya ka surun adamaden na kojugu n'i bolo ko lahara ka jan saya juge dɔrɔn saya man ja i la o kuma ni saya sera ka surunya ye la dɔrɔn a bila i kunna ko saya fɛnɛ ni lahara cɛ olu b'i n'a fɔ ɲɛ kɔmi n'a yɛlɛn de ni mɔgɔ wulila lahara mɔgɔ minnu sara u ye san bahu kɛ kaburu kɔnɔ olu b'u kanto de ko an ma foyi kɛ illa ashiyatan aw duhaha ko fo n'a kɛra sɔgɔmadanin dɔ walima wuladanin dɔ kaburu kɔnɔ o kumana fɛ sali ani lahara seli u cɛ man jan hali ɲɔgɔn na yɛrɛ o kuma ni saya surunyali la dɔrɔn a bila i kunna ko lahara fɛnɛ ka surun ni lahara surunyali la a bila i kunna ko arijinɛ ka surun i la fɛnɛ walima jahanɛmɛ ka surun i la n'i kɛra jugumankɛla ye ala k'an kisi a ma o ma ala ko
yawma yanzuru almaru kullahara de dunya adama dembina flelike ma fena qaddamat yadahu abolo flaye fe min ke kabiri nyuma na ni juguma abini jo abina laje wa yaqulu alkafir kono kera sa mo min kafir ya raibino manga me fitir ngale bina fo ya laitani netawiyo neta halaki neta bona ya laitani neta halaki kuntu hal netunga ke kanto jienso sigila turaban buguri mugui hal netunga na ke dalifen sabulahara jodo baga ala koko tajru sarabina ke hali baga mini bienti ala gere mabu alela obina bla obina tajru sara bien ma mi ya tu jien kono ya okuma fe no lu yo kete kuma na ala ba fo le ka ke buguri olu be ke buguri ono kera kafiri bi jolen kanto ko hali ale fenen ke buguri ina fo nun kera buguri chikomi tafsir kala do kulla ko hali olu tunga ke depuis jien kono ya buguri mugu de olu yara de tunga na jien kono fiu ya rabbi ala kana ni kumakan do anda ninde ye suratul nabai aya labain yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu kafir ya laitani kuntu turaba badil ala fa alaka an sabati ya rabbi alaka harake nana waklingil nabela jeli anye laydo min daw mawde aya suran bela jelen labana mi fayda do diaw ma aka alakira baye femi fo suratul nabai la amino de fo qala alayhi salatu wassalam alakira bakku kishin nabai man kara amma yatasaalun saqahu allah subhanahu wa ta'ala bardan sharaba yawm alqiyama konni maoma ni yeni sura in kala no ya amma yatasaalunai ka damina na katabla fo labana kuntu turaban kika donga fo Allah ta'ala billa min lahara jodo jismalena kido aka arjine nemalen konnana ya rabbi ala ko no ya nena wakilingil nabela jele ami sege kaw fo ka walin mando aka nyama dalla ka fulla kuma badi an karamu ko mananga seidu sayyid sharif usman madan haidara aka nimbara nyuma nin kalila ambora kalo minasa den faya dirawo ma anya fo awiye aya se ko ke ala nin tumba yake yatta ko mugani sabanai Cheikh Usman Madana Haidara akira sababu ye malien be bora kalama ko mois de la solidarité be Mali kono sien mugani sabana isenfe me afo ala ka me encore anaka de maya bela jele ka fo munu sogolen do ana konko jamana kan Congo Kinshasa Congo Brazza fokata se Gabon Guinée équatoriale fokata se Côte d'Ivoire jamana ma amba bela jele fo Mali kono ani Mali ko kan Burkina ka fo ka wali mando amanyina lagina ka ko ka fo sigida chamam bi ala bulala ko girana amma fa Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar Allahumma ij'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallam ala habibina wa nuri qulubina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in صل سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وشكرا لكم في أمان الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى